أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. wale nyuma do foli ani tanni o be kerengere ko lase awde masanga ani wati belajele aw minu ba ka baraw bla ka usogolento Shirifla TV jabaranna maliko no fo kata se maliko ka ama fo ka wale nyuma do aw ka nyama daliko nyuma na sanga ani wati belajele ka kisi annema de la taala fe ala ko jidi neni aw ka sanga ani wati belajele aw ka jemuka mandi hokmu kono halibi ladabu kene lamo ko nyuma obiseka sabati anga demaya ukonnana anga société konnana iba force la me adine ya lanyini en fait chogomina ina fo la dala anga malma ananga malmatu ame masala kaseka la delika on kaseka walanda soro nini au ambela jele miseka fam ya li soro chogomina o hokum konnana madame Tarawere Seida Mariam Tarawere ana lebe nyogomulo Seida assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kon basitila alhamdulillah fogata se anga melmatuma madame Kamina Zena Kone Saida assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kon basite alhamdulillah hamdala tano mashallah ala ko jidi amina ya rabbi alhamdulillah ina fo lada do lamoko nyuma abiseka sabati anga demaya konnana jogo bi senyana ina fo islamia dine ya adlanyini chogomina anga bolanda temelo na anda kunsera demseni yere ka lamo obetalike wolonfla siyoro masabala aywa halibi ame wolonfla flanane la no de demseni yere ka lamo yoro aya yira la ka fo sokonna lamo be no fogata se demseni mana boso kono kare konnana société o konnana o lamo fene be no anga sera o ma aywa anga korofo temelo na anjora ko lamo fene o dobe ke kalayoro ere konnana wati kunyanta antege mawte Seida Seida Mariam aywa ibise ka jume fanye na demsen yere kalamo kalayoro kalanso konnana alhamdulillah ama fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali muhammad wa sallim ame allama baga kilingele na bela jelen fu che ani muso demsan magoroba amunu ya ka baraw blani wakati na ka usigi ka anfle an fulini barka da be ka nyeshi akilengere na bela jilma malikono ani malikoka Seida ya fa chugo amina anga wala na temeno ambora ka kuma demseni nga lamoka ka fo lamo du kono kare kono kata se fu kala roma fa nga do kala roe lamo kero badi demseni ka nga lamo yoro mina fene ati na fo do me boso doron kubita kulenga doron ni la kala rolayi kala ro fene la kala ni ro do de la mo ro do de du ka jogo nyumando demsen na ka nyana ma tasira nyumando akoro o kanga ke kala ro de la kerengere ni ala manga kuma adresse karamogo la ikera madrasa karamogo yo ikera école karamogo yo ikada ka fo responsabilité do de bi bolo demsenun ka e fene ye uga bagangena do de ube eka mara kono kira ko kisi nema ba kuluku ngarayin wa kuluku mas'ulun an rayati efere mas'ulu do de demsani nunka ede kanga jogo nyuman do ula ka tasira nyuman do ukoro ka klatuguni do ne mimbi la ko o duma ke jogo nyuman fene na fam jogo nyuman ba fam ya jogo amina o e karam ko kilingele na be ka wajibi demsani bi la mara kala rola afini don jogo la akuma chogola halika tasi atama chogoma karamgo kangi hakilito ni bela jelena Seida ika kuma latigete na ambaye ka fo bibi na karamogo yere fene subhanallah umako be duwaula ibaye ka fo olu yere minu ina iya fo chogomna olu de kanga jogo nyuma yira demsenuna o mana ni jogo nyuma to olu yere la fene be ke chogodi o de bara Seida sabula a chinya yoro janyaradi lamon ni ladamu tiya yoro jayana
minnu ka nga ladamu do den na jogo ɲuman do den na lamɔko ɲuman do den na n'olu yɛrɛ ladamunen tɛ yɔrɔ a kɛra baara ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ segin sera ka taa ɲɛmɔgɔw de ma n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye sabula mɔgɔ man ka kɛ karamɔgɔ ye ten taasira dɔw bɛ yen f'i ka tɛmɛ o kɔrɔ mais an bɛ jamana min ka gɛlɛya bɛ yen baara tɛ ka labɔli kɛ o kama min mana kalan kɛ ka da niveau dɔ la denmisɛnninw ka kan ka lamara cogo jumɛn na u ka kan ka kalan cogo jumɛn na pour que u bɛ jogo ɲuman sɔrɔ u bɛ dɔnniya ɲuman sɔrɔ o dɔnniya tɛ karamɔgɔ yɛrɛ la n'a taara fɔ k'o ka taa denmisɛnninw kalan mais Seyda est ce que jamana ka fɛn bɛ ayiwa mɔgɔw ka jogo tiɲɛli la parce que denmisɛnnin n'i bɛ taa e bɛ taa baara ɲini tiɲɛ de don karamɔgɔ bɛ taa baara ɲini jamana ka baarakɛyɔrɔw la sisan nɔ mais denmisɛnnin bɔra du dɔ de kɔnɔ est ce que jamana bɛ se ka don du ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ k'i b'olu bɛɛ kɔlɔsi ayi jamana tɛ se k'o bɛɛ kɔlɔsi mais sisan Seyda n ka kuma bɛ yɔrɔ min na o ye minnu karamɔgɔw n ka kuma bɛ karamɔgɔ kunda de denmisɛnninw tɛ se k'olu bɛɛ kɔlɔsi mais minnu bɛ n'u kalan hakɛ dan dɔ kan ka sigi pour que i ka mɔgɔ kala a ka taa sɔrɔ nin dɔnniya b'i la i yɛrɛ ladamu cogoya o jogo kan ka jateminɛ parce que an b'a ye kalanyɔrɔ bɛɛ la a kɛra privé o a kɛra gouvernement ta o direction bɛ yen direction sigi kun ye mun ye o de ye ni karamɔgɔ ye sira bila directeur de bɛ se ka sira yira a la k'a sɔrɔ hali ekɔliden somɔgɔw tɛ ou bien matarasaden somɔgɔw tɛ ni kalanden yɛrɛ ye sira bila a somɔgɔw mana na u b'u adresse jɔn na u b'u adresse directeur de la ni kalanden ye kojugu kɛ kalanyɔrɔ la min man ɲi ni a somɔgɔw convoqué la n'a u nana u kan k'u ɲɛsin direction de la mun bɛ yen ale de kan k'u ɲɛnabɔ o la minnu ye kalanyɔrɔtigiw ye dɛ kalanyɔrɔtigiw n'i y'a ye n ko jamana jɔyɔrɔ b'a la école publique la sani karamɔgɔ ka taa a jate ka minɛ mais i bɛ taga ye i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min na n'i y'a mɛn bɛ jogo ɲuman don mɔgɔ la o ka sɔrɔ e yɛrɛ ni jogo ɲuman don e ni ladamu tɛ e yɛrɛ fini don cogo o bɛ kalandenw fitinɛ an b'a ye bi i bɛ ekɔliden n'a ka madamu i ye ɲɔgɔn fɛ kulonkɛ sira fɛ ko a taara ka fɔli da a sababuya ye mun ye ale bɛ na ni fini min ye kalanyɔrɔ la e de kan ka bonya ni karama yira ninnu na n'i y'a ye karamɔgɔ bɛ bonya fɛnɛ kuma dɔw o ka sɔrɔ a y'i bila bonya minɛn kɔnɔ mais ni e yɛrɛ ni ladamu ma bɔ so yɔrɔ e tɛna se k'a fɔ k'i bɛ ladamu sira yira denmisɛnninw na fɛn min bɛ wajibiya karamɔgɔw ka kalanyɔrɔtigiw kan a kɛra kalanyɔrɔ siya o siya ye a y'a lajɛ n'a bɛ mɔgɔ ta ka bila denmisɛnninw ɲɛ mɔgɔ min bɛ image ɲuman yira denmisɛnninw na n'a y'a ye a ka karamɔgɔ min na ko taasira image ɲuman tɛ a bolo direction bɛɛ k'i sigi yɔyɔ ni bilenkɛla ninnu olu kana taa maître yɛrɛ ekɔli maître jɔlen tableau la o ka kulusi yoroyorolen don o na se ka fɔ ekɔliden ma k'a sama ka yɛlɛ a ma nɔgɔn yɔrɔ tɛ se k'o fɔ o la fɛn bɛɛ bɛ k'o ka kilasi kɔnɔ tiɲɛ don kalanden ni karamɔgɔw kuma dɔw la kulonkɛ ɲɔgɔnyaw bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ye pour que a ja ka farinya i ɲɛ hali ni ɲininkali dɔ b'a fɛ a ka se k'o kɛ i bɛ mɔgɔw kalan fɛnɛ kɔrɔ tɛ i ka taa i yɛrɛ kɛ wara ye k'i jɔ u ɲɛ fo ko karisa an ka maître ka farin dɛ bɛɛ bɛ siran ɲɛ o la hali tɛ se ka ɲininkali kɛ a ma dabɔ o kama mais a bɛ kɛ ni bonya ye a bɛ kɛ ni karama ye kalandenw b'a dɔn nin ye an karamɔgɔ ye karamɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn nin ye ne ka kalanden de ye ne de kan ka image ɲuman yira nin na n yɛrɛ kun na fɔlɔ i n'a fɔ an ka tɛmɛnenw na Seyda bɔra k'a fɔ cogoya min na kalanden bi a ka karamɔgɔ lajɛ de a kuma cogo la a tagama cogo la a ka fɛn bɛɛ aw la ne ye image dɔ ta dɔrɔn e yɛrɛ kalan yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ i bɛna min k'a kunna e jɔlen o kalan ka bon ka tɛmɛ e bɛ ka min fɔ walima i bɛ ka min sɛbɛn tableau la sabula i jɔlen habillement bi cogo di n'i bɛ kuma kɔ de i tɛ kuma ni nɛni ye i tɛ kuma ni bilen ye wa ni kalanden dɔ ye ko kɛ dɔrɔn i bɛ sin ka nɛni jugu fɔ o ma kilasi kɔnɔ den n'o kɛra dɔrɔn e yɛrɛ bonya bɛ bɔ denmisɛnninw yɔrɔ la o la karamɔgɔw kan k'u yɛrɛ encadrer fɔlɔ kalanyɔrɔtigiw fɛnɛ k'a ɲini minnu bɛ ta ka bila denmisɛnninw kunna kalanyɔrɔ la u k'u former adamadenya yɛrɛ kɛcogo ɲuman na sabula lamɔ tiɲɛyɔrɔ a janyana kojugu a janyana an ka laɲini ye a bɛ se ka dilan cogoya min na an b'o de kɛnɛ kan nin n'o tɛ a tiɲɛyɔrɔ janyana. Seyda faamuya sɔrɔli ka kɔrɔfɔw la ni ala sɔnna ma jamana ɲɛmɔgɔw fo ka taa se an ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw n'o ye directeurw ye n'ala sɔnna ma u na jateminɛ kɛ n'u bɛ karamɔgɔw ta
ka lajɛ karamɔgɔ minnu ni jogo b'u bolo karamɔgɔ minnu ni ladabu b'u bolo o la o bi dɛmɛ kɛ kosɛbɛ denmisɛnninw yɛrɛ ka formation an'u ka éducation sabatili la siga t'a la mara a tiɲɛ yɔrɔ a jɛna an bɛ ala de deli hali bi ala k'an dɛmɛ mara ɲuman ani jogo ɲuman a ka sabati an ka jamanaw kɔnɔna na ani denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ segin ka na madame Kamena Seyida Zeinab ayiwa an b'a ye k'a fɔ kalanyɔrɔ n'i ko kalanyɔrɔ ayiwa lakalani b'a la i n'a fɔ Seyida bɔra k'a fɔ cogo min na n'o ye ka denmisɛnnin lakɔkɔ a ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ se ka taabolo bɛ se ka nɔgɔya a bolo o cogoya fana na éducation n'o ye taribiya lamɔ o fana b'a kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa n'i ko lamɔ i b'a ye k'a fɔ a tɛ taa ladili kɔ kuma dɔw la a tɛ taa ɲangili kɔ ayiwa ɲangili sira kan an b'a ye k'a fɔ farafinna fɛn min lakodɔnlen don la kosɛbɛ dɔrɔn o ye bugɔli de ye o kuma na sisan nɔ bugɔli ko e yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'a ye walima den yɛrɛ fana ɲangili mɔgɔ sɔn a ka lamɔ bɛ se ka sabati i bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna o kan ayiwa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi al-athhar wa sahabati al-akhyar wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin Seyida Umu Kulsum an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka tila ka hakɛto belebeleba ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin kumaw don an ti ya k'an bɛna mɔgɔw kalan an bɛ yan de ka ɲɔgɔn hakili lajigin inshallah o la ne fili minnu bɔra kuma kɔnɔna na ani minnu mana fɔta minnu mana fariya an b'o hakɛto dafalen ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ alhamdulillah i da selen filɛ yɔrɔ min ma n'o de ye denmisɛnninw ka éducation yɛrɛ cogoya ɲangili sira kan ko bagan bɛɛ n'a gɛnbere don bagan bɛɛ bɛ jaga gɛn ni bere kelen ye mais fɛn min ye bun adamaden ye o bɛɛ n'a gɛnbere de don ɲangili bɛ kɛ kilasi kɔnɔnaw la mɔgɔ sɔn denmisɛnninw ka se ka lamɛnli kɛ fɔtaw la parce que denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye Seyida n'i y'a mɔ k'a bila cogoya min na a bɛ ja ten de ale tɛ a ɲɛko ni a tiɲɛko dɔn karamɔgɔ bɛ yen de pour que ka se k'a dɛmɛ o la o la dɔw bɛ yen nɔ n'i kumana olu fɛ olu b'a faamu yɔrɔnin kelen i bɛ fɛ ka mun fɔ i ka laɲini mais olu bɛ se k'o faamu dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ayi kuma ti olu la dɔnniya dɛ f'a k'a sɔrɔ i pɛrɛnna olu kunna ni fanga yɛrɛ ye kuma nɔgɔman bɛ dɔw la faamuya a fangama o bɛ dɔw la faamuya mais Seyida an b'a ye fana kodɔnnaw b'a fɔ ko denmisɛnnin fana kuma cogoya fana kan ka jateminɛ a fɛ yan'o fana ka tɛmɛ yanni bugɔli cɛ i b'a ye k'a fɔ pɛrɛn dɔw bɛ yen nɔ pɛrɛn cogo cɛ ka jugu tuma dɔw la i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ denmisɛnnin tɛ dɛ n'u pɛrɛnna e yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbatɔ jabe tigɛ hali n'i ma fɛn kɛ fini na a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔnin bolo o ye tiɲɛ ye siga t'a la pɛrɛn ka ɲi pɛrɛn hakɛlama de ka ɲi n'i bɛ pɛrɛn denmisɛnnin kunna hali n'i bɛ pɛrɛn i bunahadamaden ɲɔgɔn kunna i kan ka pɛrɛn a kunna ni ladamu de fo ladamu ka sɔrɔ i kuma cogo de la ɲɔgɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen bɛɛ n'i ka mara cogoya don parce que adamadenw qualité tɛ kelen qualité dɔ bɛ yen nɔ i bɛ kuma o fɛ ni nɔgɔya ye o b'a faamu k'a fɔ k'i ka laɲini ye min ye o b'o faamu o b'o waleya mais dɔ bɛ yen nɔ i bɛ kuma ale fɛ ni nɔgɔya a tɛ don a tulo kɔnɔ fiyewu o tigilamɔgɔ ta bɛ se ka kɛ ni pɛrɛn ye parce que i bɛ taa sɔrɔ ale delila o de la a delila la cogo di parce que kalanyɔrɔ la lamɔyɔrɔ caman de bɛ denmisɛnnin i n'a fɔ an da sera a ma cogoya min na mais kalanyɔrɔ ye lamɔyɔrɔ dɔ de ye mais tɔ ninnu minnu tɛmɛna i bɛ taa sɔrɔ ni pɛrɛn tɛ i b'a sɔrɔ a tɛ mɛnni kɛ yen nɔ sinon min bɛ mɛnni kɛ ni nɔgɔya i bɛ kuma o fɛ nɔgɔya la o b'a faamu dɔw bɛ olu t'a mɛn ni pɛrɛn tɛ bon denmisɛnnin man ka dege o de la so kɔnɔ fɔlɔ a man ka dege o de la so kɔnɔna na mais n'o denmisɛnnin masina degera o la so kɔnɔna na dun tant que ni maître ma ka pɛrɛn a kunna kilasi kɔnɔ a t'a mɛn dɛ mais min fana bɛ yen n'o degelen don nɔgɔya la ni maître pɛrɛnna o kunna kilasi kɔnɔ dɔrɔn a bɛ paniquer de justement et puis a bɛ siran maître yɛrɛ ɲɛ fɛn fɛn bɛ fɔ a t'a si faamu tuguni o la min bɛ ɲini denmansaw yɛrɛ fɛ fɔlɔ u ka denw lamɔ u kana pɛrɛn u kunna min bɛ kɛ sababu ye k'u ka lamɔ cogoya tiɲɛ u bolo u ka kuma u fɛ ni basigi ye ani nɔgɔya ye k'u ladɔnniya ko taa cogo la o de nafa ka bon ka sogo pɛrɛn kan Seyida n'i ye e ka kɔrɔfɔ in faamuya
e ka kuma in laɲini ye de k'a fɔ c'est-à-dire lamɔ yɔrɔ minnu fɔlen filɛ nin ye fo nin bɛɛ lajɛlen de k'a jɔyɔrɔ fa bɛɛ de kan ka jɔyɔrɔ fa parce que ni dɔ y'a bolo jigin dɔrɔn k'a fɔ a b'a to kelen ma dɔrɔn a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ i y'a ye wa an bɛ ɲɔgɔn dafa dafa de an bɛ ɲɔgɔn dafa dafa de n'an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn baara bɛ ɲɛ an bolo sinon ni dɔ bɛ k'a kɛ k'a ɲɛ dɔ bɛ k'a kɛ k'a tiɲɛ lamɔ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ denmisɛnnin de don a bɛ kɛ mɔgɔ cɛwcɛwlen de o de kama n ko yɔrɔ dɔ la dɔ bɛ i bɛ kuma o fɛ ni nɔgɔya ye parce que o kalan'o la lamɔ wɛrɛ fɔlɔ ye o ladege o de la sokɔnɔna na yen nɔ n'i kuma n'o fɛ ni nɔgɔya dɔrɔn i b'i faamu i bɛ fɛ ka fɛn min fɔ mais dɔ bɛ yen nɔ tant que i ma pɛrɛn o kunna kuma tɛ don o tulo kɔnɔ yɛrɛ o mɔgɔ bɛ yen dɔ yɛrɛ bɛ yen pɛrɛn yɛrɛ fana t'o ta ɲɛ dɛ fo n'a kɛra bugɔli i da sera o min ma fo n'a kɛra bugɔli parce que mun na i bɛ taa sɔrɔ bangebagaw y'a dege faliba bugɔli de la sokɔnɔna na kuma kelen ni fila dɔrɔn n'a ye ko kɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ a ye bolokurunba jigin a kun i bɛ denmansa dɔw yɛrɛ o ti den bugɔ ni busan ye dɛ bolokurun o ma kɛ fali ye sa wa walima berekurun u yɛrɛ bolo dɔrɔn busan misɛnnin sinon n'i ye busan misɛnnin ta ka denmisɛnnin senkɔrɔla chauffer dɔɔni dɔɔni o mana sɛngɛla mana kalaya dɔrɔn i b'a ye ni a n'o ɲɔgɔnna yɛrɛ kɛ dɔrɔn n'a ye busan misɛnnin y'i bolo dɔrɔn a b'a bila hali den fitinin donc o kɔrɔ ye bugɔli kan ka jateminɛ bugɔli kan ka jateminɛ bugɔyɔrɔ kan ka jateminɛ sigida denmisɛnnin bugɔcogo kan ka jateminɛ ka denmisɛnnin bugɔ ni bere ye kilasi kɔnɔna na fo ka taa denmisɛnnin masina yɛrɛ kɛ ko maître sigilen bɛ ka ne kɔnɔ o fana ma fɔ dɛ mais est-ce que bere bɛ mɔgɔ caman bolo u ka fɛn finman in kuruwa kuruwa n t'a dɔn n b'a fɔ cogo yɔrɔ min na ko fali bugɔ busan o tɔgɔnin b'a la ko fali bugɔ busan o de bɛ kɛ ka denmisɛnninw bugɔ o bɛ kɛ ka denmisɛnninw bugɔ kilasi kɔnɔna na fali bugɔ busan a girimanba in fo min ɲaraɲaralen yɛrɛ dɔ kɛ i b'o de maître dɔw bolo ka denmisɛnninw bugɔ n'o ye n'i yɛrɛ y'a ye f'i ja bɛ tigɛ k'a sɔrɔ denmisɛnnin bɛ kalan k'a sɔrɔ bugɔli yɛrɛ tɛ quoi denmisɛnnin bɛ kalan k'a sɔrɔ bugɔli tɛ o denmisɛnnin masinaw fana b'u damana dɔw bɛ yen n'u ma bugɔ fana olu tɛ kalan dɛ Seyida mais fo maître ka bugɔyɔrɔ woloma denmisɛnninw na de ani bugɔcogo ani bugɔli yɛrɛ kun fana a bɛ ka bugɔ kun min na f'a k'o de dɔn mun kosɔn o ɲɔgɔnna yɛrɛ kan'a sɔrɔ komi n'i ye kalanyɔrɔ ta k'a lajɛ caman bugɔli bɛ sɔrɔ min nɔfɛ o ye kalan ani éducation ye a bɛ sɔrɔ de nɔfɛ parce que i k'a ma a ka dan ye a ma sɔn ka dan ye a tɛmɛna yen ta bon wajibi de don e min ye maître ye n'i y'a karamɔgɔ ye e dusu b'i tɔɔrɔ n'i y'a ladi kelen k'a ladi fila a m'a mɛn ayiwa i ye ɲɛkun kɛ k'a ladi a m'a mɛn nɔgɔya la kana kɛ pɛrɛn ye a m'o si mɛn mun bɛ jigin i kɔnɔ ni ne ma busan ta ka nin papa a tɛ na mɛn mais n'i bɛ papali kɛ i ka hakɛ de sigi i ka papali cogoya la sinon kalan tɛ se ka kɛ ni busan t'a la a ka gɛlɛn dɛ ka denmisɛnnin kalan ka sɔrɔ a ma bugɔ kilasi kɔnɔ o ka gɛlɛn o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ Seyida mais Seyida an b'a ye k'a fɔ kalanyɔrɔ dɔw dun bɛ yen nɔ bugɔli ko kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ yen nɔ olu ka kalanyɔrɔw la bugɔli tɛ kɛ mais kalan bɛ yen a ɲɛ bi naani mais kalan bɛ yen mais est-ce que denmisɛnnin fana tɛ se ka fɛn ɲange cogoya wɛrɛ la ka sɔrɔ bugɔli tɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a kɛ denmisɛnnin na a ka jugu a ma ka tɛmɛ hali bugɔli yɛrɛ kan o bɛ yen nɔ parce que dɔw bɛ yen nɔ misaliya la sisan nɔ i b'a sɔrɔ karamɔgɔ min ni a bɛ denmisɛnninw encourager misaliya la ni i ye walanda d'u ma sisan i k'u ma u ka taa muraja kɛ ka taa lajɛ so kɔnɔ n'u seginna ka na i ye ɲininkali kɛ min sera k'a bɛɛ lajɛlen fɔ o don ne e ye cadeau dɔ ta ka di o ma hali ni fɛn caman tɛ hali n'a kɛra bɔnbɔnni walima i ye tiga san ka d'a tigi ma k'a fɔ aw ma nin ye nin tigi nin ye mɔgɔ ɲɛnama de k'a tigi mankutu a bɛ dusu don dɔw la o ye tiɲɛ ye dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'i ye olu fana nankari k'a fɔ nin karisa in yɛrɛ kɔni a filɛ nin ye a tɛ se ka nin kɛ tantɔ a t'a kɛ tantɔ a bɛ dusu don dɔw la mais o n'a ɲɔgɔnnaw tɛ se ka kɛ an ka kalansow kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ kalanso caman kɔnɔ an yɛrɛ bɛ dɔw kalama nin min filɛ nin ye ka denmisɛnninw la ɲagari ka ira ka denmisɛnnin ye fɛn min ye fɛn min ka di a ye ni a sera kalan na sisan n'i ye o d'a ma a bɛ nisɔndiya a b'a nata siɲɛ yɛrɛ n ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ tuguni bon min bɛ yen ni o m'o sɔrɔ o fana b'a nata fo ale ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ mais adamadenw marayɔrɔw de tɛ kelen ye denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ o ɲɛ tɛ o si la o bɛɛ de bɛ mɔgɔ la mayiwa o de kama n ko bagan bɛ gɛn ni bere kelen n ko mais a ka gɛlɛn
adamaden ka se ka gɛni bere kelen adamaden ka se ka mara ni hakilina kelen quoi denmisɛnnin caman faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ n'a mara cogo de don dɔ bɛ yen nɔ e filɛ ka ni cadeau misɛnnin min fɔ nin n'a y'a ye k'a tɔɲɔgɔnin y'a sɔrɔ sisan a yɛrɛ b'a nata fo n fana kan cɛsiri n k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ wa o tigilamɔgɔ b'a cɛsiri o b'o ɲɔgɔn sɔrɔ mais dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ tant que n'i ma busanmisɛnnin ta k'o senkɔrɔla chauffer walima k'o tɛgɛ kɔnɔna chauffer o t'a dɔn k'a fɔ ko ale kan k'a ko ɲɛɲini yɛrɛ ayiwa yaayiwa n ko nin bɛɛ de bɛ yen nɔ mara kɔnɔna na baasi t'a la Seyida an ye faamuyali sɔrɔ i ka nin kɔrɔfɔ ninnu na buwaliko ninnu an fɛ farafinna yan nɔ surtout Mali la yan nɔ a ko ma nɔgɔn mɔgɔ caman sɔnlen t'a ma k'a fɔ ko lamɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ buwali tɛ mais dɔnnibaga dɔw b'a yira kodɔnna dɔw y'a yira k'a fɔ ko lamɔ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ buwali ye parce que punition a cogoyaw ka ca olu dɔnbagaw bɛ yen nɔ an kɔni anw tɛ fɛn kalama olu la mais a dɔnbagaw bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ an bɛ Ala de deli faamuyali ko ɲuman na Ala k'o di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o hukumu fɛnɛ kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ na olu yɛrɛ bɛ bɔ denmisɛnnin u b'u tɛgɛ fila n'u sen fila bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ denmisɛnnin ka mara la k'a bɛɛ lajɛlen bila carré kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bila kalanyɔrɔ ma o ma Seyida Mariam o mɔgɔ masina o jumɛn bɛ f'u ye ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin bɛ to carré kɔnɔna ani kalanyɔrɔ de cɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin bɔ kuma a bɛ don kuma min na denba t'a dɔn fa kɛrɛbɛ tɛ o ma den ka kalanyɔrɔ fɛnɛ den ye nɔti sɔrɔ wa den bɛ taa kalanyɔrɔ la normalement wa mun bɛ den na olu tɛ o lahalaya si kalama o kuma na jumɛn bɛ fɔ olu ɲɛna ayiwa alhamdulilayi Seyida fɛn min bɛ fɔ o masa masinaw ɲɛna olu k'a dɔn k'a fɔ u mana fɛn o fɛn kɛ Ala batolaw wale ɲumanaw u k'a da la ko o t'u tila u ka wale ɲuman t'u tila u ka bato t'u tila u ka seli ni sun t'u tila tant que n'u ka mara ma tila sabula Ala ko an k'an yɛrɛ kun tanga ka bɔ tasuma ma an n'an ka mara o la a bɛ ɲini maratigi bɛɛ lajɛlen fɛ denmansa bɛɛ lajɛlen fɛ den ladamu ko ɲuman o y'an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka wajibi k'i hakili to den na sokɔnɔna na carré kɔnɔna la hali a ka kalanyɔrɔ la masa bɛ so tiɲɛ don mais a bɛ taga di minnu ma olu k'a dɔn ko masa fana bɛ den na an bɛ kalanyɔrɔw ye den dɔw tɔgɔ mana sɛbɛn hali dɔw tɔgɔ sɛbɛn dɔw masa tɛ ta u bi kɔrɔma ɲɔgɔn dɔ bila ko taa karisa tɔgɔ sɛbɛn walima ni den min kɔrɔla i ka tɔgɔ sɛbɛn wari minɛ i ka taa kɔfɛ ko n bɛ na a tɔgɔ bɛ sɛbɛn ten masa tɛ ye san bɛɛ bɛ kɛ masa yɛrɛ tɛ ye o la fo masa ka taa yɛrɛ yira kalanyɔrɔ la a ka dɔn ko masa bɛ den na a bɛ fɔ masa kelen-kelenna bɛɛ ye min bɛ ɲini an fɛ o de ye an k'an janto denmisɛnnin ninnu ka mara la an k'a dɔn ko an bɛ ɲininka u la sini u ka siniɲɛsigi gulonnen bɛ anw de la wa anw de kan ka jogo ɲuman don u la ka taasira ɲuman don u kɔrɔ o y'an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye masa minnu b'u bolo bɔ u denw na k'u bila a taara kalanyɔrɔ la ko dɔw yɛrɛ b'a kɛ ten ni don min tɛ kalan lafiya yɛrɛ t'an ka so in kɔnɔ yan fiyewu an ka Ala deli ni ye se k'anw ye hali samedi ni dimanche kana bila denmisɛnninw ka taa dɔrɔn olu kɔni b'u gɛn dɔrɔn de k'u daga b'u da la mais sokɔnɔna na u jogo bɛ cogo di u ka sira t'o la denmisɛnnin den bɛ bɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min bɔ kuma min ka d'a ye a bɛ don kuma min ka d'a ye fa t'a ɲininka ba t'a ɲininka a donfini bɛ cogo di fa t'a ɲininka ba t'a ɲininka o mansaw bɛ tila tuguni k'u yɛrɛ wele k'olu ye silamɛw ye yɔrɔ kɔni ni den ma tila mala surunya bolo ma e kɔni ma tila fɔlɔ dɛ sira t'a la sabula lahara don i ka mara bɛɛ de bɛ tɛmɛ fɔlɔ e ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni dɔ minɛna jogo dɔ kama k'a sɔrɔ e se kun bɛ a la parce que mara dɔw bɛ mɔgɔ kɛɲɛ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i b'i ka mara dilan mais den dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ mɔgɔ kɛɲɛ mais o b'a sɔrɔ i ye seko damayira bɛɛ kɛ a la Ala yɛrɛ b'o dɔn jɔn ni Ala cɛ mais o ni n ye a ye k'a to yen o tɛ kelen dɛ o ni n y'a ye k'a to yen f'a taara ka bolo da tuma min na o tuma de n ka sɔrɔ ka wuli ko n bɛna dilan cogo ɲini na o n'a tɛ kelen dɛ sabula denmisɛnnin ka mara bɛ daminɛ depuis fitinin o la min bɛ ɲini an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ye maratigiw ye an ka hakili to an ka maraw la an ka hakili to denmisɛnnin ninnu ka siniɲɛsigi la an ka dɔn k'u ka siniɲɛsigi gulonnen bɛ anw na wa an ka dɔn fɛnɛ ko an bɛ ɲininka u kungo la u ka hakɛ de don an kan an k'u ladamu ka ladamu ɲuman jira u la ka jogo ɲuman don u la sokɔnɔna na ani kɛnɛmana la fo ka taa se kalanyɔrɔ ma
wa karamɔgɔ kelen na bɛɛ fɛnɛ ka kan k'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ kira jɔyɔrɔ de la sabula kira ko ale cira an ma a karamɔgɔlama de i kɛra karamɔgɔ fasugu o fasugu ye i bɛ ka denmisɛnnin kalan siya o siya la da la k'a fɔ i tɛ mɔgɔlankoloya ɲɛfɛ dɛ kira jɔyɔrɔ i b'o de la o la e ka kan ka jogo ɲuman yira a la e ka kan ka image ɲuman yira a la e yɛrɛ yecogo ka kan ka denmisɛnnin lakala ka kɔn kumakan ɲɛ famusogo ɲuman ya Rabbi ala ko di an bɛɛ lajɛlen amina ya Rabbi Madame Traoré Seyda Mariam Traoré foli ani wale ɲuman dɔ o bɛ di i yɛrɛ ma k'a sababuya kɛ i ka ni kɔrɔfɔ sanuman ninnu na ayiwa Madame Kamena Seyda Zainab waati ya an ta an tɛgɛ ma dɔɔni ayiwa dakuruɲɛ 2 mɔgɔ sɔrɔ ka se ka an ka sigi in kuncɛ inshallah siɲɛ wɛrɛ an na nɔkantugu ka walawalali jidi na ala sɔnna ma ala sɔnna ma ayi alhamdulillah Seyda y'a fɔ cogoya min na o de do ko ye karamɔgɔw kɔni u k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye kilasi kɔnɔna na ɲɛsinen bɛ olu le ma o k'a dɔn fana ko kira y'o de fɔ ko el ulama warasatul anbiya k'i k'a dɔn ko nabi ɲuman kɔni tiɲɛtabagaw ko de ye karamɔgɔw ye o la u ka baara kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye ka kɛ ni dusukun ɲumanya ye kilasi kɔnɔnaw la mɔgɔ sɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ cogoya min na ka tila ka ladamu dafalen fana sɔrɔ u k'a kɛ ni hinɛ ye ka ɲɛsin u ma u k'a kɛ ni makari ye ka ɲɛsin u ma u ka tila k'a kɛ ni kanu ye ka ɲɛsin u ma n'i ye juru min don o de bɛ sara dɛ ayiwa walitaw de farala ɲɔgɔn kan ka di karamɔgɔw ma ka kalan kɛ kilasi kɔnɔnaw la o tuma i kɔnɔ jɛya hali ni mansaw tɛ yen e k'a dɔn ko ala bɛ i ɲɛfɛ o wagati in na ye i mana kɛ diɲɛ wɔɔrɔ o wɔɔrɔ ala b'i ɲɛfɛ n'i bɛ ka denmisɛnninw kalan mansa minnu kalifa ma olu kɔni tɛ yen dɛ mɛ ala bɛ yen ala ɲɛ b'i la ala ɲɛ b'i la i ka baara kɛ ni jɛlenya ye i ka kɛ ni hinɛ ka kɛ ni makari ye ka tila k'a fɔ denmansaw fana ɲɛna tuguni ayiwa k'u hakili to denw na i n'a fɔ Seyda y'a fɔ cogoya min na u kana denmisɛnninw bila ka taa ten k'u mako bɔ a la ten u tɛ taa ɲininkali kɛ finko jɛ ko karamɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲininka den ka lahalaya la u yɛrɛ tɛ t'u ɲɛ da u kan foyi foyi fo k'u to ten tɔ o fana kana kɛ ayiwa n da sera bugɔliko in fana yɔrɔ ma ayiwa mɛtiriw fana kana taa denmisɛnninw faliba bugɔ kilasiw kɔnɔna na fo ka taa kɛ sababu ye ka denmisɛnninw cɛw kilasiw kɔnɔ bugɔli fɛn o fɛn bɛ hakɛ de b'a bɛɛ lajɛlen na ka denmisɛnnin bagabaga mɔgɔ sa a ka se ka faamu sɔrɔ o bɛ kɛ mɛ k'a bugɔ fo ka taa tɔ cɛw o fana ma fɔ bugɔli la o tuma ala ka faamuko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma inshallah amina ya Rabbi ala ko duwawu minɛ amina ya Rabbi alhamdulillah foli ani tanni o bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'o lase aw de ma aw minnu b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna an ka jɛmukan in daminɛ la cogo min na hali bi ladabuko ɲuman o bɛ se ka sabati denbayaw kɔnɔna na i n'a fɔ silamɛya diinɛ ye a laɲini an fɛ cogo min na an ka kɔrɔfɔ a tun bɛ tali kɛ denmisɛnnin ka lamɔ kalanso kɔnɔnaw la an b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ waati min na diɲɛ a yɛrɛ ma nɔgɔn an b'a dɔn k'a fɔ jamana a gɛlɛyaba de bɛ an ka éducation n'o ye lamɔ ye fo ka taa se kalanko a ko a bɛ mɔgɔ jatigɛ kosɛbɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ caman na mansaw ɲinɛna jɔyɔrɔw kɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka i jɔyɔrɔ bila ayiwa ka sababuya kɛ an ka malimatuw ka nin bilasiralikan sanumanw siga t'a la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye an ka kɛtaw dɔn ani an ka fɔtaw dɔn o ma an bɛ ala de deli an ka malimatu ninnu bɔra ka bilasirali minnu di an ma a mɛnni ani k'a taga baara kɛ k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye hali bi lamɔ ani jogo ɲuman ala k'a sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka denbayaw kɔnɔna na nin sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ sahibu jalala a Seyid Sherif Usman Madan Haidara nin y'a san caman ye san 2 yirikaw an karamɔgɔ a datugu a dayɛlɛ a bɛ ka jogoko kuma de fɔ siga t'a la ni jogo in sabatila gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ gɛrɛntɛ fɛn o fɛn bɛ an ka jamana in kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya o la an bɛ dugawu kɛ sijan ani kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ a n'a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kalo barikaman kɔnɔ nin waati in na n'o ye muharamu ye ashura a waatiw tɛmɛna o la an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen ta nin waati in na ka ɲɛsin an ka jamana ma an b'a fɔ an ka jamana ala k'a bɔ bolo la ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔna na cɛbɛn ani kanbɛn ko
k'o sabati a kɔnɔ ani silamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ne bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na ladabu kɛnɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma'a salama.